Keleta maflebako malikono maliko kan assalamu alaikum ni aka kuna funu wakati sele mi bina wala ke farafina ni je fanto kibare la kabe bitene do yama muharam kile woro ijira bakele kemenani ani binani ani duru oka bi kuna funi bakuru wofle chama fanga nyema Colonel Assimi Goita ale ta make min kon binato kai ka wira koni hakilla kai ale dugu konnala ni ta man yere hukum konnala kuma chama ulu bora ala abuna family soro munna anga bi kuna funun kono kalansen do kera mawkuna ni o yere koni be talike ferula dani fen olu yere koni nyuma o soro chugula fogata se entreprise ale yere bara olu nyanaboluma abena family fene soro ula kuna funun konnala Tuwaranke ma keme nani boyongo olu de kumbe degun konnala deme dona munuma Libi ale ni Tunisie ni ñogonche bismillah kukura oka kuna funu keneka chama fanga nyema Colonel Assimi Goita ale tagama ke kunungu kata kaikao feno aka tagama nunu yere koni konnala femi barasi unchama aye olu yere konnundo kaikao olu yere koni feno kaikao olu chama bora kosebe ka kumbeli nyuma ko ta ko yeshi chama fanga manyema ma chama fanga nyema Colonel Assimi Goita aye terrain bela jelen yere kon la mununu ya saka fulike chewni muso alin demseni munu nana yasa kana akumbe ni manunu bela jelen boli kana chama fanga manyema ale yere koni kumbe femi kaimere adama gindwe aya yira ka foko akahani obela jelen chama fanga manyema ale yere ka kuma uta wakati la aya yira ka fo ni bonya mikeli fle aye kaika ofeno katna nyina uko chogo ya sila ukofe aye folike ka nyishi malden kilenkele na bela jelen makata kaifu kidal aklala ka foli belebele ko nyishi kaidugu mauma kerenkere na amamunu be kokanu ukon beka uka bolofe ngon blakana yasa ore kon be sikake taganya jamana yare ma chugumna chama fanga nyema ukofe aye nyefolike malikura ale kunyawla ni ore malikura ko foli ale yere koni jabi laban olu yere bora sanga damadama ni kofe nyani ayre kata kai ni odofene kunye jamana kono deun uluka lanyindi ako ni kofe malden bela jelen yere kon kanga ke kilinyi ka kankelin fo yasa lanyini bimbe malikola ore kon miseka soro chugumina jamana nyema ayaka ni misi wasa yira ka sabuke jorona ko munu kumbe kai kaula usira ka dota ka bo o jorona kola o dowla ore kon be talike kai sira ni sandari sira ko nyawla jamana nyema malidun ka lafiya yere koni soro anu ga lanyini miye o sabatili hukum konnala akoni yenye shelike lakana halena sira kon fe yasa lagana tigila mo munu yere kon ban koloshi ulu yere kon ka bla la halaya nyuma bela jilina yasa ubsega la koloshi nyuma ko ta ko nyeshi duguma unu bolo fe ma chugumina ore hukum konnala yasa uluka ke akechugo nyuma yere konna femi hôpital militaire doyi ni oye fintikila ka ko dokotoro suyi ore dobla la uka bulukan kai ka ofino fukata si logement do mani obetalike so banani boyongola na basoro sira o na sira o fe jamana nyema ko ni ga ulika jokera ka koma taxi ale ni UMPP ka o baraw yere kon daile fukata si jamana yere atren sira olu baraw nundo nima yasa sanu o kon bisa ke malden bela jelen kilinkilina taye chugumina ayre kon yenye folike uye kodi minieka o kofe je kulumi siglendo o baraw yere kon kama o projet olu yere ni dira uma wa o barasin obina na blasin kan CNT mawu yere koni nyekoro ni olubina kala filike akuka chama fanga nyema aye kai kaula doniya fene kafo ko abina na usine bafla daele mi mena ke kuchala alini Bamako ni olu yere koni gari glan usine ye munu ni obe kesa wiye ko odi finiglan usine oluka baradamne olu baraw be ke yoromina abina osigi kuchala ani Bamako akela ka nyefoli ke barase munu chama olu be sina yasa o barenka ke sankorotai akela ka nyefoli ke seneko alere na sirafe kenkena na kori uye no ya damunu ke yasa kori songo obesega jigi chugumna Colonel Assimi Goita ale ka mirina ye yasa Mali ayre kon besega ke yoroye farafina yere fukata se jinya yere to bela jelima obesega nyebo anga jamana fe chugumna wa yasa obesega ke oteta kalankuko ode sababu yala
université kuraw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka dayɛlɛ wa a ye layidu kan di k'a fɔ kayikaw u bɛna u ka université sɔrɔ ni o ye u ka sanfɛ kalanso ye. O kɔfɛ a kɛla k'a yira k'a fɔ Gawo region Tombouctou ale ni Sikasso olu fɛnɛ bɛna u ka université sɔrɔ fo ka taa se établissement secondaire ni o ye lycée ye o 13 bɔɲɔngo ma. O kɔrɔ ye k'a fɔ lycée technique fila o bɛna jɔ ni région ninnu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na. Ka fara o bɛɛ lajɛlen kan a ko a ma ɲina farikolo ɲɛnajɛ ale tigilamɔgɔw kɔ. O de kama a ye denmisɛnninakaw u ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye Kayi stade ye a yɛrɛ kɔni bɛna baara kuraw kɛ a kɔnɔna la yaasa ka a lakurakuraya ale ni Mopti ni Sikasso ta. O kɔfɛ ko ɲani biennale san 2025 nata in cɛ ko stade kura dɔ o bɛna dayɛlɛ Moptikaw fɛ. Ɲani camancɛ fanga ɲɛma a ka se stade yɛrɛ kɔnɔna la a yɛrɛ kɔni ye tagama kɛ Kayi region kɔnɔna la yaasa ani ladalatigiw ni diinɛ tigilamaw olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka ɲɔgɔn ye kɛ cogo min na ka foli bila ɲɔgɔn na. O senfɛ colonel Musa Sumare ni ale ye Kayi gouverneur ye ale yɛrɛ kɔni ye yirali kɛ camancɛ fanga maa ɲɛmaa la ale yɛrɛ ka baarakɛta bolofaraw la ale ni ka foli bila jamana ɲɛmaa ma. O baarasen dɔw la a yɛrɛ kɔni ye yirali kɛ k'a fɔ ko fɛn min ye centre de santé ni o dɔgɔtɔrɔsow ye olu dɔw dayɛlɛna Kayikaw fɛ yen camancɛ fanga ye ale kɔnɔna la. O kɔfɛ fɛn min ye jibondon o 31 ye u y'o sɔrɔ fo ka taa se aliment bétail ma o tonne 1920 bɔɲɔngo u y'o sɔrɔ. Fɛn min ye salle de classe ye o 129 yɛlɛmabolo donna o de la. A ko ale ka laɲini ye o baaraw olu yɛrɛ kɔni ka tagaɲɛ camancɛ fanga ɲɛmaw fɛ. Colonel Assimi Goïta a ye foli kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu bɛɛ lajɛlen sigira ka a ka kumakan ninnu bɛɛ lajɛlen lamɛn ale ni minnu nana ka na nin kunbɛliko ɲuman in k'o ta k'o ɲɛsin a ma. A ko a b'u fo fɛnɛ u ka faamuya ɲuman na ka ɲɛsin camancɛ fanga ma ɲɛmaw u ka baara kɛcogow ma. A ko Kayikaw u jɔda fɛnɛ kɛra an ka jamana in a 4e république ye o yɛrɛ kɔni sɔrɔli la. O kama a ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ko ni ye hɛrɛ o hɛrɛ ye i b'a sɔrɔ dekun dɔ de bɛ a ɲɛfɛ fɔlɔ. A ko olu ka laɲini ye jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen olu bɛ se ka lafiya yɛrɛ kɔni sɔrɔ cogo min na. Camancɛ fanga ɲɛma colonel Assimi Goïta ka tagama ninnu kɔnɔna la Kayi Sandare a ye o sirabaw olu baaraw o nun don ni o yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ kilomɛtiri 138 bɔɲɔngo de la. A yira k'a fɔ ko nin baarasen ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna bɛn CFA wari miliyari 1,192 bɔɲɔngo de ma min kan ka kɛ kalo 36 bɔɲɔngo kɔnɔna la. O b'a yira k'a fɔ baara ninnu kan ka ban ka bɛn fo janvier kalo la san 2026 nata ninnu yɛrɛ kɔnɔna. Nin sira kofɔlen min filɛ nin n'a dilanna a bɛna kɛ sababuya ɲuman ye Kayikaw ma a ka ja Mali yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma. Dara Dugu de bɛ ɲɛfɔli kan ye. Nin taama ye ɲɛsin bɛ Kayi sirabada baaraw lakurayali ma. Kunungo jamanakuntigi yɛrɛ kɔni y'a sinsin Mali jamana sirabada lakana koɲɛw kan. Nin projet in bɛ tali kɛ jamana bolimafɛn ni sirabada koɲɛw la ka olu don ba la n'o bɛ wele ko politique nationale des transports, des infrastructures et transports et du désenclavement. Tilelatɔ dunnen kɔfɛ jamanakuntigi ye baaraw kuntigɛ. O wale in kɛra gouvernement ma caman yɛrɛ kɔni ɲɛma i n'a fɔ maa min lajɔlen bɛ ni bolimafɛn ni sirabada koɲɛw ye Madame Damele Madina Sisoko. Nin projet in bɛ tali kɛ Sandare ni Kayi yɛrɛ labarali la. A bɛ kɛ sababu ye ka dɔ bɔ fantanya la sɛnɛ minɛ yɛrɛ laseli dugubaw kɔnɔ k'a sanni feere layiriwa jamana kɔnɔna ni duguw cɛ la. Ni Kayi yɛrɛ kɔni ye bɛnsira ye ka bɔ Dakar port fɛ Senegal jamana la. Don o don ba kelen minɛ giriya bonyango de bɛ tɛmɛ ni sira kofɔlen fɛ. Siraba yɛrɛ bɛ taa 3,5 mètres sigiyɔrɔma 2 la n'o b'a sɛnsɛn santimètre 5 bonyango la. Wale caman mi jate projet in fɛ i n'a fɔ saniya koɲɛw, fosew labarali, yelen koɲɛw a n'a ɲɔgɔnna caman. Nin baara kofɔlenw yamaruyalen bɛ minisiriso bolo min ka baara bɛnnen bɛ bolimafɛn ni sirabada koɲɛw ma. A kasabi bɛ taa CFA wari miliyari 1 la ni 190 bi fara o kan. O baaraw lasela bolofara dɔ ma n'o bɛ wele ko groupement société Betikogique SN. O baara bɛ taa kalo 38 bonyango la. Baaraw dira cakɛda Covec Mali ma n'o kasabi bɛ taa CFA wari miliyari 85 la ni 5 yɛrɛ kɔni bɛ fara o kan. N'o labarali bɛ taa kalo 36 la samiya waatiw la. Ɲɔgɔn ye yɛrɛ la stade kɔnɔna la minisiri min ka baara bɛnnen bɛ bolimafɛn ni sirabada koɲɛw ma ale y'a yira k'a fɔ ko nin wale in bɛ yɛrɛma hɔrɔnya ŋaniya sinsin. A bɛ kɛ sababu ye ka sirabada basigi ka yiriwa sinsin ka banabagatɔw ka tanikasegin nɔgɔya
a n'a ɲɔgɔnna caaman. A ye wele lase cakɛdaw ma baara kalifara minnu la k'u se bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka danaya sinsin ka baara kɛ ko ɲuman waati kofɔlenw ni sariya batoli yɛrɛ okumu kɔnɔ. Alisa Kayi tagama min kɛra camancɛ fanga ale ɲɛma fɛ colonel Asimi Goita o senfɛ a yɛrɛ kɔni ye terrain sira olu baara olu nu yɛrɛ kɔni don min k'u ma kɔnɔnen don Kayikaw fɛ kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna la fɛn min ye ni baara se ninnu ye o kɔfɛ a yɛrɛ kɔni ye Kayi kɛrɛnkɛrɛnnenya na u ka yɔrɔ min bɛ n'a bɛ f'o ma ko Kayindi lycée 2 olu yɛrɛ birigiden fɔlɔw dara ka fara o bɛɛ lajɛlen kan colonel Asimi Goita ale yɛrɛ fɛnɛ ye dialyse minɛn dɔw ka se ka o yɛrɛ kɔni baaraw ko o di hôpital Fuseni Daw ma Kayikaw yɛrɛ fɛ yen nɔ ni centre de santé kofilen min o yɛrɛ kɔni filɛ nin a sera ka jɔ camancɛ fanga ɲɛma ale ka ɲumanya walew o de hukumu kɔnɔna la a yera k'a fɔ nin yɔrɔ kofilen na minɛnw caman yɛrɛ kɔni bɛ yaasa dugumaw olu ka gɛlɛyaw olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka ban furakɛli ko nasiraw la cogo min na. Madame Bintu Kamara n'ale ye ministre ye min ka baara ɲɛsinnen don kuranko ale ni jiko ma bi sɔgɔmada in na ale ye tagama kɛ ka taa énergie du Mali la yaasa a bɛ se ka taa u ni a bɛ ɲɔgɔn ye kɛ cogoya minnu na nin kɛra wagati ye ministre in bolo a ka wele yɛrɛ kɔni bila énergie ale cɛdenw ma u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ yaasa baara minnu yɛrɛ kɔni dilen don u ma u bɛ se ka nɔbɔ o baara ninnu na. Ali Kulubali ni Salifu Ɲare tun bɛ nin kɛnɛ ka teliya taa tɔgɔ la. Kuma daminɛw kɔnɔ la min ye Mali tasuma sira direction ba n'o ye EDM énergie courant sira o ɲɛmaaba n'o ye monsieur Kureshi Kɔnde ale ka kuma kɔnɔna na a kɔni ye foliba kɔni ta ka ɲɛsin min ye ministre min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ kuranko ani jiko ko bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnabɔlima n'o ye madame Bintu Kamara kɔni ye ka tila ka jira k'a fɔ olu ka danayaba u kɔni dan bɛ a kan ani u b'a fo fana fɛn min ye jamana ɲɛmaaw kɛ mɛ ka danaya min kɔni ta ka d'a kan fɛn min ye ka se ka fɛn min ye énergie ani ji ka o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kalifa a kɔni ma kuluba gouvernement kɔnɔ ko u b'a a fo o la kosɛbɛ o kɔfɛ sa fɛn min ye monsieur Konare a kɔni sigila kan k'a jira k'a fɔ ale ka fara a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen kɔni de kan olu bɛɛ dusukolo a bɛ muso in n'u ye Bintu Kamara k'a dɛmɛ ani o farikolo o hakiliw bɛɛ lajɛlen la yaasa jamanadenw ye baara min kɔni kalifa a la ani jamana ɲɛmaaw kɛ mɛ ka baara min kɔni kalifa a la baaraba don a na se ka wasa sɔrɔ a la cogoya min de la nka a kɔni ma munumunu kumaw kɔrɔ fiyewu a y'a jira k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na ko bi min ye Mali énergie kɔni de SA ko fɛn min ye gɛlɛyaba bi a kan bi wa jamanadenw fana kɔni bi degun kɔni de la. Aujourd'hui, EDM Énergie de Mali, comme je l'ai dit, est confronté à plusieurs difficultés. Madame la ministre, gɛlɛya bɛ énergie kɔnɔ bi. An b'a dɔn gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ wa gɛlɛya bɛ maliyɛnw fana kan. Awɔ, Madame la ministre, gɛlɛya min bɛ énergie kɔnɔ bi o de ye musakako gɛlɛya ye. Bawo énergie wari min bɛ ka sɔrɔ a tɛ ka énergie bɔ. O bɛ ka kɛ sababu ye énergie bɛ ka cun a sengelen kan bi. O gɛlɛya ninnu kɔnɔna na wari tɛ ka bɔ ka don énergie baaradaw fɛ. N'an ko ma ko investissement walima hakililan kura minnu bɛ ta walasa énergie du Mali kuranko a bɛ se ka kɛ sababa ye cogo min na o baaraw bɛ retard la olu bɛ lawaleya ni kurantigɛ banbali ye bawo n'aw b'a kalama san o san malidenw mago bɛ jɔ kuran hakɛ min na kɛmɛ sara la u bɛ ka yɛlɛn ka taa fɛ u bɛ kɛ kuru 10 farankan ye san o san walasa énergie du Mali ka se ka continuer ka kuran di maaw ma an y'an wakiliw kɛ centrale thermique loueli ye o fana gɛlɛya dɔ ye mun ye bawo a yirala k'a fɔ énergie bɛ kuran min di maaw ma kɛmɛ sara la kuru 43 o bɛ bɔ centrale thermique la n'an ko ma ko mix énergie o fana wariw bɛ ka gɛlɛya o bɛ ka kɛ sababu ye an yɛrɛ bɛ ka kuran min feere an tɛ ka wari sɔrɔ k'a yirala bi k'a fɔ énergie du Mali mago bɛ wari caman na walasa ka se ka gɛlɛya ninnu kɔni ban walasa kurantigɛ banbali u bɛ se ka ban Mali kɔnɔ cogo min na. maa dɔ don ni o ye maa hakili juru carilen ni a kun bi faso Mali kɔnɔ fɛn min ye sɛbɛnnikɛla kɔni don ni a bɛ wele ko Seydou Badian ale y'a jira k'a fɔ gɛlɛya mana juguya cogo cogo fɛɛrɛ ɲumanw de kan ka sɔrɔ yaasa ka se ka o gɛlɛya kɔni wuli cogoya min de la o de la fɛn min ye Mali yɛrɛ énergie sira n'o ye EDM kɔni de ye olu ani ka fara jamana ɲɛmaaw kɔni kan o kɛlen ka tɛgɛ di ɲɔgɔn kɔni ma u ye fɛlɛ jɔnjɔn dɔ kɔni sigi sen kan fɛlɛ min bi kɛ sababu kɔni de ye san 5 kɔnɔna na ka se ka fɛn min ye énergie a kɛlɛyaw k'u bɛɛ lajɛlen kɔni duga jamanadenw kɔni ye yaasa u na se ka lafiya cogoya min na. Ont été entreprises pour non seulement maintenir la société mais également améliorer sa gestion. Min ye an ka jamana marabaw ye u ye hakililan caman ta walasa min ye énergie du Mali ye a cogoya bɛ se ka yɛlɛma cogo min na a bɛ se ka kɛ société ye
min bɛ se ka don malidenw jigi kɔrɔ. O de kama hakilila dɔ taara an fɛ kabini san 2021 waatiw la n'o ye plan de développement EDMSA ye. O plan de développement o sinsinnen tun don san 2022 n'a kun bɛ taa cɛ san 2026 ni o hakilina yɛrɛ taara conseil des ministres kɛnɛ kan marisikalo tile 22 san 2022 waatiw la. O hakililaw talen a kun bɛ ɲɛsin min ma o de ye walasa min ye énergie di Mali ye a yɛrɛ kɔni bɛ se ka den yɛrɛ la sɔrɔ cogo min na ka s'a yɛrɛ kɔrɔ musaka ko ta fan fɛ ani fana min fana ye courant sɔrɔ cogo camanw ye ka se ka olu yɛrɛ lawaleya cogo min na n'o bɛ ɲɛsin énergie renouvelable ma ani fana interconnexion walasa min ye courant yɛrɛ produili gasoil la walima essence la u ka se ka jɔ san 2026 n'o ko sera ka bɔ a sira fɛ. O kɔfɛ min ye énergie di Mali ye ale ye bolonɔbila kɛ sɛbɛnna jamana ɲɛmaw fɛ n'an ko ma ko contrat de performance walasa min ye baara taabolo ye u bɛ se ka ɲɛ cogo min na ka taa fɛ ani min fana kɔni ye ɲɛtaga ye u bɛ se ka sabati cogo min na. L'État puisse les prendre en charge et qu'on puisse d'ici les 2 ans, comme je l'ai dit, changer ce ministère. Et c'est possible. Ministri Bintou Kamara a kɔni ka kuma kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ a jigi dan bɛ énergie maaw kan ka sababuya kɛ dɔnniya min bɛ o la wa a dan bɛ jamana ɲɛmaaw fana kɔni de kan k'a jira k'a fɔ ko fɛn ye baara min dabɔ b'o fɛ o ni énergie maaw ka bolo di ɲɔgɔn ma ka jamanadenw k'u ka hamina ka furakɛ ko u b'a dɔn k'a fɔ kuranko in na o baaraw fana kɔni de kɛ wa EDM bɛɛ lajɛlen kɔni jigi dan b'a kan yaasa ka se ka maaw ka gɛlɛyaw kɔni ban cogoya min de la kuranko kɔni na. Ayi ne na kan tɛ foyi ye ka na u fo k'u waleɲuman dɔn k'a f'u ɲɛna dɔrɔn ko Mali bɛɛ bɛ compter énergie de kan parce que énergie de bɛ courant di mɔgɔ ma ni courant tɛ yen banabagatɔw ka bana bɛ caya ni courant tɛ yen mɔgɔw tɛna se ka baara kɛ donc kana yurula dɔrɔn ko an bɛɛ lajɛlen an bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ pour que a ka ɲa ka di bɛɛ lajɛlen ma parce que énergie olu b'a baara la mais olu ta tɛ o minnu t'a don o ka ca n'olu ye n'o ye jamana population ye min bɛ kɔfɛ ani minnu bɛ baara la yan kelenw tɛ olu b'a baara kɛ parce que olu ye technicien ye u kan ka di min ma o ye million hakɛ caman de ye an bɛɛ b'o la donc vraiment an k'a lajɛ ɲɔgɔn bolo a bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ ka baara kɛ ka sɔrɔ mɔgɔw ma tɔɲɔ bɛɛ kɔni se ka di ɲɔgɔn fɛ mais ni minnu ta bɛ se ka ɲɛnabɔ joona olu ta ka ɲɛnabɔ joona pour que au fur et à mesure a ka se ka ɲɛ quoi. N'an y'a jateminɛ fɛn min ye énergie di Mali n'a bɛ wele ko EDM a jirala k'a fɔ a sigila sen kan kabini fɛn min ye san 1961 san octobre kalo tile 14 sariya numero min y'a sigi o de ye numero 26 PGP kɔnde wa n'i ye jateminɛ fana kɛ fɛn min ye yɛlɛma caman o kɔni do la EDM ka baaraw kɔni de la fo ka na kɛ fɛn min ye société anonyme ye ka kɛ fɛn min ye SA kɔni ye faso Mali kɔnɔ ka sababu minnu bɛ yen ni a kɔni bɛ se ka olu kɔni di ni o ye u bɛ min wele ko capital social ɲɛma ani ka maaw kɔni dɛmɛ a nafolo kɔni fɛ u bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyari 32 bɔɲɔgɔnko kɔni de la wa u bɛ min fana wele ko actionnaire de l'État ale ni jamana de bi baara kɔni kɛ ɲɔgɔn kɔni de fɛ wa a jirala fana k'a fɔ o de hukumu kɔnɔ gɛlɛya bi Mali kɔnɔ kuranko la yɔrɔ yɔrɔ ale de bɛ wuli ka jɔ kɔni de kɛ yaasa ka se ka fɛn ye a kuranko ko bɛɛ lajɛlen kɔni de ɲɛnabɔ kɛrɛnkɛrɛnnena i n'a fɔ fɛn ye baara gafe min tɛmɛna EDMSA ani jamana cɛ novembre kalo tile 13 san 2000 ni fɛn ye san dama o kɔni kun dimɛ a ma a ka o baaraw kɔni kɛ ko nka a kɔni turula ka taa fo san 2025 kɔni de la yaasa na se ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen kɔni sɔn kuran kɔni na cogoya min na. Cakɛbɔda soba min bɛ yen nɔ n'a bɛ f'o ma société privée de production et de vente des semences améliorées ni o yɛrɛ kɔni ye yɔrɔ ye n'olu ka baara yɛrɛ kɔni ɲɛsinnen don dannifɛnw olu yɛrɛ baaraw ma jumadon olu ye min bɛnna juillet kalo tile 21 ma olu ye kalansen dɔw kɔni baara datugu kɛ kalansen minnu o yɛrɛ kɔni kun bɛ ka ɲɛsin sɛnɛfɛnw olu yɛrɛ bayɛlɛmacogo ɲuman yɛrɛ kɔni kan ni formation kofilen min filɛ nin a yɛrɛ kɔni bɛna kɛ sababuya ɲumanba ye kɛrɛnkɛrɛnna maa minnu bɛ yen nɔ ni olu yɛrɛ kɔni bɛ togodaw yɛrɛ kɔni na ale ni sɛnɛkɛlaw Aïssata Mayiga ni Salifu Ɲare tun b'a kɛnɛ kan. Faso kaba maaw olu kɔni tile 3 baara dege a kɔni bɛna kɛ sababu ye an ka sɛnɛkɛlaw fo ka taa se an ka sumanfɛnw bayɛlɛmalibagaw ma u ka se ka dɔnniyaw sɔrɔ u ka baaraw yɛlɛmaliko ɲuman yɛrɛ kɔni kan. N bɛ bɛɛ lajɛlen fo bi ne nisɔndiyalen don ka kuma ta tile 3 ɲɔgɔn dalajɛ in kɔfɛ n'o tun ɲɛsinnen don kalanso ma kalan min ɲɛsinnen don chaîne de valeur de semence n'o ye si n'a kuntagala ye o ye mun ye k'a daminɛ depuis a sɛnɛni
fo ka taa se a bayɛlɛmali ma ka taa se a dunni ma. En même temps, gestion d'entreprise sémentière fɛnɛ. Semence si wari ɲini so o baara o gestion bɛ kɛ cogo min na ani texte minnu bɛ autour de la semence. An ye tile 3 k'o baara in kɔfɛ. Donc ne nisɔndiyalen don ka kuma ta o la. Et j'ai vu que les formateurs minnu tun bɛ k'an kalan an ka karamɔgɔ ninnu u ye kalan in tagabolo kɛ ka ɲa faamuyali sɔrɔla la. Participants minnu fɛnɛ bɛ yan nɔ n'o olu de tun bɛ ka suivre n y'a remarqué u concentrelen tun don u tun intéresselen don surtout caman ye question posé ça veut dire que u concentrelen don formation na. Donc n bɛ profiter k'an ka partenaire fo n'o ye Korafu ye ani a ka équipe minnu déplacera ka na ka aw yɛrɛ participants fo minnu nana kalan in nɔfɛ ka laɲinikaw fɛ n'an bɔra nin baara in kɔnɔ fɛn o fɛn an y'a mɛn an tulo la an y'a ye nin ko in na o ka kɛ faamuyali ye pour que ka taa an ka baara dɔn an bɛ baara minnu kɛ don o don n'o ye sɛnɛ n'a nɔbila ye ka to olu cɛ ɲa ka dɔ fara o dɔnfɛnw kan. Minnu yɛrɛ kɔni sen kun bɛ nin baara ninnu na u y'u ka nisɔndiya k'a yira barisa u y'a yira k'a fɔ ko dɔnniya kura caman olu yɛrɛ kɔni ye o sɔrɔ walasa u bɛ se ka u ka baaraw nafa bɔ cogoya min na. An ye étudiant minnu ye anw bɛ bɔ ekɔliso min na u bɛ u sinsin kosɛbɛ k'an ka to ka entreprisew dayɛlɛ ni ye opportunité ye anw bolo pour que an ka se ka formation dɔ sɔrɔ ka secteur dɔ dɔn k'o maîtriser pour que an ka se ka an ka entreprise semencier créer. An kɔni an ye caman faamuya a la ka daminɛ si baara togo kabini a sɛnɛ wagati a bɛ feere togoya min na a bɛ mara togoya min na an ye caman faamuya o la. Donc an bɛ projet mɔgɔ minnu ye hakilina sɔrɔ ka nin baara in kɛ an b'u fo kosɛbɛ olu ka sababuya la ne yɛrɛ n'Ala sɔnna ma ni ne bɛ n ka projet monter n yɛrɛ ne bɛ sɔn ka kɛ semenci cadre kɔnɔ. Faso kaba maaw ka nin waleya ɲuman in a kɔni na kɛ sababu ye fɛn min an ka cikɛlaw ye o ni sumansi yɛlɛmalaw olu yɛrɛ ka nafa caman sɔrɔ u ka baaraw kɔnɔna la wa o na kɛ sababu ye ɲinan sɛnɛ baaraw wulili la ka se ka nafaba lase o yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. O b'an lase farafinna ni diɲɛ fan tɔw kibaruyaw la. Tunisi jamana ɲɛmaw olu ka cɛsiri senfɛ a yirala k'a fɔ Croix-Rouge ka tɔn min bɛ ale ni UNICEF olu ka jɛkulu ye wulikajɔba kɛ ka dɛmɛ ta ka don tunkarakɛ dɔw ma min bɛ tali kɛ maa 400 ni ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko la wa denmisɛnninama ka ca la kosɛbɛ. Libi ni Tunisi cɛ bolo sera ka da ninnu kan ni ye a baaraw ta k'u lajɛ dɛmɛ caman kɔni bɔra maa ninnu yɔrɔ ka ɲɛsin u ma min ye ji ye dumuni ale ni makoɲɛminɛ caman fo ka se sanuya minɛnw ma o bɛɛ lajɛlen kɔni taara ka taa di nin maa 400 ma a yirala k'a fɔ Tunisi jamana ɲɛmaaw ka dantigɛliw la u ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka latigɛ olu fɛ walasa maa ninnu ka se ka lakisi wa u bɛna hakilina dɔw ta maa ma bɛ bɔ jamana minnu na ka se ka u bɛɛ lajɛlen lata o jamanaw la walasa u ni ka se ka kisi u ka jamana ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ wulikajɔ kura bɛna bila u fɛ walasa min ye nin waleya jugu in ye caman ka se ka bɔ a la. Cameroun jamana kibaruyaw la u ka faba n'o ye Douala ye a yirala k'a fɔ min ye soba dɔ ye o bɔra ka bin nin yɔrɔ in na a kɛra sababu ye maa 12 olu bɔnɛna u ni na maa caman bɛ yen olu jogila kosɛbɛ ni ye marabolo ta k'a lajɛ a ɲɛma n'o ye Samuel Iva Dibois ye ale ye dantigɛli kɛ ka sanga ni nin ko ye a ko so min bɛ n'a sigisigilen don ɲɔgɔn sanfɛ fo ka se sigiyɔrɔma 4 ma o de bɔra ka bin maa 31 o de tun bɛ a kɔnɔna la maa 12 olu kɔni bɔnɛna u ni na maa tɔw olu taara ka taa n'u ye kɛnɛyasow la u ko lakana tigilamɔgɔw olu kɔni nana dɛmɛ ta k'a ɲɛsin sapeur pompiers ma walasa adamadenw ni ka se ka kisi ani maaw makoɲɛminɛ minnu bɛ nin kɔnɔna la olu ka se ka ɲini k'u labɔ an bɛ waati min na dantigɛlima kɛ k'a yira k'a fɔ fɛn min kɛra nin so in binni sababu ye nka taamasiyɛn dɔw yira minnu b'a yira k'a fɔ so in kɔni tun bɛ kɔrɔya sira kan o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a tun nɔgɔlen don kosɛbɛ jamana ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ wulikajɔ kuraw bɛna bila u fɛ k'a ɲini k'a dɔn fɛn min kɛra so in binni sababu ye maa de bɛ ni olu nɔ yira a la u na sariya boli olu kan. Togo jamana kɔnɔna la ka sanga ni Sudan kɛlɛ ye sigiba dɔ bilala sen kan nin yɔrɔ kɔfɔlen na dimasi bi tɛnɛ fana a sigi baaraw la yakubaya la u ka jateminɛw la Togo minisiri min ka baara bɛnnen don Togo ni jamana wɛrɛw cɛ ɲɛnɛbɔli ma ale kɔni tun bɛ ka sigi in yɛrɛ ka a laɲɛnɛmaya Togo yɛrɛ faba kɔnɔna la n'o ye Lomé ye sigi in bɛna kɛ sababu ye n'i y'a ta k'a lajɛ politikimaw
ka se maa minnu bɛ dantigɛliw kɛ kibaruyaw la n'olu ye politiciens ye ka se sanfɛ kalandenw ma ani jamana kɔnɔdenw ninnu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan Togo kɔnɔna la u ni Togo ni minisiri kɔfɔlen u bɛ hakili jagabɔ la fɛɛrɛ minnu bɛ se ka na walasa min ye ɲɔgɔn faamuya ni bɛn ni basigi ye u ka sabati Sudankaw fɛ. Robert Gise n'o ye Togo minisiri kɔfɔlen ye a ye dantigɛli kɛ k'a fɔ Arabi Saoudite n'o ye Magan jamana ye ani l'Amérique jamana ka se diɲɛ seleke naani jɛkulu tɔnba Nations Unies ma olu bɛ kumaɲɔgɔnya min na Sudankaw ni ɲɔgɔn cɛ olu ka kuma in a bɛna kɛ sababu ye ka dɔ fara olu fana ka dɛmɛ kan. A laɲini ye min ye an bɛ don min na bi fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka latigɛ Sudan kɔnɔna la ɲɔgɔn faamuya ka se ka lasabati min ye kɛlɛ ye o ka se ka mada wulikajɔ ni cɛsirikɔrɔw ka bila sen kan walasa hakilisigi ni basigi ka se ka na Sudan jamana kɔnɔ. Italikaw fɛ yen sigiba dɔ bilalen bɛ sen kan min laɲini ye ka se ka ɲɛtaa la sabati ale ni tunganafɛta ka caman bɔ a la farafina gun sanfɛ. O sigi daminɛw la Tunisi jamana ɲɛma Kais Saied ale ye dantigɛli kɛ dimanche don k'a yira k'a fɔ mara kɛcogoya min bɛ nansara jamana maaw bolo ka ɲɛsin farafina jamana ma ko u ka o waleya jugu ninnu bɛɛ lajɛlen dabila. Juru minnu bɛ farafina jamanaw la o juru ninnu bɛɛ lajɛlen fana ka bin ka bɔ farafina jamanaw kɔnɔna la walasa farafina bɛ se ka dɛmɛ cogoya min na u kɔɲɔw ka se ka lasabati ko nafolo kasabi dɔ fana ka labɛn farafina ka dɛmɛ kama. A ka dantigɛli ninnu na a kɛra sababu ye ka maa caman yɛrɛ lakunu ka sababu kɛ Itali faba n'o ye Rome ye jamana ɲɛma caman tun bɛ a kɛnɛ kan. Kais Saied ye dantigɛli kɛ a ko marifa minnu bɛ ni o bɛ feere ka na farafina kɔnɔ o marifa ninnu de kɛlen bɛ sababu ye ka dɔ fara lakanabaliya ni kɛlɛw kan ko n'i ye o waleya jugu ninnu ta k'o lajɛ nafolo kɔni bɛ ka tiɲɛ ni kojugu ninnu na ko o nafolo kɔfɔlen ninnu n'a taara ka don dunkafa sabatili sira fɛ farafina kɔnɔ k'a bɛ kɛ nafa ye. Tunisi jamana ɲɛma Kais Saied a ye dantigɛli kɛ ka sanga ni nin cogoya ye. A ko wari minnu fana bɛ bɔ farafina kɔnɔ ka taa don nafolo la wari ninnu bɛ bɔ min ko n'i ye nin koɲa bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ ale kɔni bɛ min ye bi diɲɛ ma kɛrɛnkɛrɛnya la nansara jamanaw olu bɛɛ lajɛlen kan ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka farafina dɛmɛ ni nafolo dɔ ye k'o bila sen kan. Juru min bɛ farafina jamanaw fana la ka se ka juru ninnu bɛɛ lajɛlen labi walasa farafina ka se ka bɔ nɔgɔ la. Ne kɛra aw garisɛgɛ ye bi kunnafoniw na k'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan teliya ta sugantili la ni Ala ma basi kɛ sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoniya wɛrɛw kɛnɛ kan inshallah.